ambalma o bismillah mala chuka don kibaru keneka bi kibara mambolo kada kulo kan ore dana amasagu ale kone wele blado ke kada jamana dembe la jele koni kulo kan ko mali finitigu ulu koni mugu jugu do koni nci madugu jumado jouer kalo clé mugani woro ko ni ko in kon be soro la mu fe ko dana amasagu o keleke chew kon ne ka la kana barado kon ni sen fe ulu bola dugu jugoro mugu do kan ko o ko kon kelen ta we wele bla mali finituguma ko ni dugu jugoro mugu in kon yere pmbe madugu ale ni janka bude chelala koro marala o koni kele ule chibla mali finituguma ulu koni fene nana ni ka dugu jugoro mugu in kon ta ni ka taka na madugu ko abe chi tumamna ko dugula mogodo koni fene pme ko sous-préfet yere koni fene pme no ko dugu jugoro mugu in koni chilensa o koni kela sira ko baye dugula mogo koni fene chama ma ko sabla ulu koni maye kumna ni chila ulu ka yorola ko sabla amabo ulu fe no fene ni ko in koni mabe dana amasagu yere koni fene ma ko sabla dugu jugoro mugu koni nci kunkunte ko ni ye mali fintigu koni ye o dugu jugoro mugu koni nci tanto ko abe ko dore koni dogoli kufo ko ulu koni ba nyini jamana nyamogo fe uga sega sega lu koni boloda kumna koni ni dugu jugoro mugu nci la ko munu koni be ka dugu akusababu yala wala sa ulu be se ko don jokamna ko wa fene ko uba nyini mali fintigu bela jelen fe ko u koni ka wale oke wale am koni be se ka to be ni kile ya koni be se ka sabati dugu kono alibi ko u koni kana to sigana koni ka do dugudenw aleni u ɲɔgɔncɛ ko sabla ni baram koni kelen filɛ ne ko ay sigana do dugula den koni chama duskuna ko ulu koni ka laɲini mu ye alibi beni keleyan koni be se ka sabati cogo amna malden bela jelen koni ni ɲɔgɔncɛ kibara wɛrɛ man bolo ka da kulo kan o de 6e arrondissement policiw ulu koni ye bingalikɛla dɔw koni minɛ hakili la jigina jouer kalo clé mugan kata bla a clé mugan kelen choufe ko bangoni arazella bingalkela do kon ne tara do chero ka du kono chen yere koni fene ku ye kenaya tigla mo ko dore ni ga chen koni faka ka kla ka aga telephone mine ka ta kanai 6e arrondissement mo ko koni kele ka ni bingalkela nunu koni mine u koni ye ko to koni be nyefo ko ulu koni tara do chen ga so kono ko ulu ni chebena u ye cheka telephone mine ala ko o koni kele sa u koni marfachi chena ni ga chen koni la fini mine ni ka bolni oye ko usele nyefe sa u koni fini ko na la je kata soro ko war mugu do koni ba kono u yo wari koni bo ni ka fini la fili ko u takatola o tuga late ko uni kamele no koni fene bena machine ma feno fene mbo o bolo dona ko ma ko ordinateur yo o fene mine ola ko ni ma ko fale munu flene nunu koni sembe bangoni ko jugu chaman kelen konna labaina ko wa fene ko wakati temelen na ku de la gata chero fene faga fo akaso ko wa fene u de la do police muso do yere fene kaso ni ka o ka barake marfa yere fene chuen ni ka kla ko ga sando ko ni fene chuen kibara wɛrɛ man bolo ka da kulo kan o de an bɛ wagati minɛ iko sisan ko kayi kɔni ko manga misɛnnin kɔni cayalen bɛ ale dugu ninnu kɔni caman na ko sabula dugu dɔw kɔni bɛ yen nɔ i n'a fɔ jema o dugu ninnu kɔni sigiba fɔlɔfɔlɔ ni mɔgɔ dɔw kɔni fɛnɛ tɛ ka ɲala ko sabula duguden dɔw kɔni bɛ yen nɔ ko u bɛ k'a fɔ olu ma ko olu ye jɔnw ye ko o jɔnya ko ninnu de kɛlen bɛ mankan caman kɔni sababu ye nɔ ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko a bɛ fɔ mɔgɔ minnu ma ko olu ye jɔnw ye ko olu caman ka dugukolo minɛla u la ko dɔw yɛrɛ fɛnɛ bɛ yen olu kɔni fɛnɛ ka duw minɛla u la ko an bɛ wagati min na sisan ko mɔgɔ minnu kɔni y'u sigiyɔrɔ bila ka sababu kɛ ni mankan ninnu ye ko a bɛ taa mɔgɔ 400 kɔni ɲɔgɔnna la ko wa fɛnɛ mɔgɔ minnu kɔni fɛnɛ taara ni ka taa a yɛrɛ gendarme sow kɔni na ko binkɛla olu kan ko olu bɛ taa mɔgɔ 75 kɔni ɲɔgɔnna la ko wa fɛnɛ ko mankan misɛnnin ninnu kɔni fɛnɛ senfɛ ko mɔgɔ minnu kɔni jokina na o bɛ taa mɔgɔ 16 la ko jema ale ni bafulabe ko ni jɔnya kɛlɛ ninnu kɔni fanba a bɛ ka kɛ yen nɔ de ko wa fɛnɛ ni ma ko falen ninnu ma da o ma ko u kɔni bɛ k'a fɔ mɔgɔ minnu kɔni ma ko olu ye jɔnw ye ko o mɔgɔ ko falen ninnu kɔni ka denmisɛnninw u y'ulu kɔni fɛnɛ gɛn ko olu kɔni tɛna ɲinan dɛfu kɛ ni o ye denmisɛnninw ka ɲɔgɔn dan ye minnu kɔni bɛ kilasi 9 na an fɔni kuncɛla kibara wɛrɛ b'an bolo ka da kulo kan o de ye bi tɛnɛn do jouer kalo tile 29 ko kalanden minnu kɔni bɛ kilasi 9 na olu ka ɲɔgɔn danba o kɔni de bɛ senna bi n'an ko o ma ko defu ko ɲɔgɔndan in kɔni bɛna kuncɛ tile 3 kɔnɔna la ko wa fɛnɛ ko kalanden minnu kɔni bɛ ni ɲɔgɔndan in na ɲinan san kɔnɔ ko o bɛ taa mɔgɔ 235 ale ni 410 de la ko mali fantan nani bɛɛ fɛ ko wa fɛnɛ ko lakɔlɔsilibaga minnu kɔni fɛnɛ bɔ u kɔrɔ ko dɔɔni bɛ olu jɛ mɔgɔ
tan konontona ministry kon ka baranya shilendo kalanko ma o kon ka fala ko nyina nyogonda nunu koni ko ubina ke jeleya kono lala ko o sababu la akon ba nyini la kol shili bagan nun koni fene fe uluka la kol shili kon ke unyema ko wa fene uluka na ke sababu ye jogamna kaseka kuna funi wara kon di demsenu ma ku ubla shwella ko wa fene ko aba nyini de mansa be koni fene fe ko mo shi kana ta demsenu koni ka nyogonda yoron na kata fo la kol shili bagaw ye ku kanye udeuma samia na UNICEF ni o koni je tomba ka bolu fara mu nyeshilendo demsenu koni demelima o koni a joni musakawe munu koni be talige la gol shilbagaw aleni nyogondan kala nunu yere koni fene ka dumuni ko la wala sa joga na tanga segin o be se kan noya dumuni ko o koni fene be se kan noya ambal ma ni kibaro no ma bulu ka daw kulo kan ani che ka kulo ma jola akambe anyogona were